a bena san caman bɔ bi Moscou min kɛra farafina baarakɛɲɔgɔn ye kabini Union Soviétique be yen nɔ waati minnu na be ka a ka liliw sinsin farafina jamanaw minnu ma sɔn ka don nansarala ka ɲangili siraw kan u ye min bila Rusila kan kabini u ni Ukraine ka fitinɛ daminɛw la février kalo san 2022 waati la. An ka jamana bena to a ka dɛmɛ diliw bolo kan an be min di an teri farafina jamanaw ma sira caman fɛ. Vladimir Putin ka laseliw la karido na farafina jamana 50 ɲɔgɔnna marakɛlaw ye Rusila ni farafina ministruw ka tɔnsigiba senfɛ min kɛnɛsigi kɛra Sochi. Dɛmɛ nunu bena lase yiriwaliw, dansagokɛlaw kɛlɛliw, banajugu kɛlɛliw, baloko hajubaw ka fara wagati yɛlɛmaw bɛɛ lajɛlen kan ka da a laselikaw kan minnu kalanna tɔnsigidenw ye Rusila kɔkanko kotigi Sergei Lavrov fɛ. Farafina ka kan ka kɛ wa a bena bila duniya magoba jamanaw minnu be latigɛbaw kɛ ɲɔgɔn fɛ camancɛ la ka kɛ fitinɛ yelen ani fanga lakɛɲɛlikɛlabaw ye. Lavrov ka laseliw la tɔnsigi ni kuncɛliw senfɛ. Ni ɲɔgɔnlajɛrɛba ni farafina marakɛlaw tun welelen don min na sibiri ani karido na mer noir gun kan kɛra ka da Rusila ni farafina ka tɔnsigiba fila wɛrɛw kan minnu kɛnɛsigiw tun kɛra Sochi san 2019 na ani Saint Petersburg san 2023 waatiw la.